Salut la famille, à kera clé fly mais à ma kanyene au bisimila émission Mandika nous savoir c'est savoir avec Misma bitay ante kuma chaya anga invité Alebambolo nyani anga do ko konnala ambe segi ko rappeler akoto abonner massivement anga page officielle ou Facebook tabe no savoir c'est savoir au YouTube sans fait anga page blaleme wala sana émission mjetele la ako sekata intégralité bella jelen soro anga plateforme ça fait au fait amé invité bisimila ensemble. Bi jɛmukan hokumu kɔnɔna na savoir c'est savoir kɛnbɛ ka wele bila Lil P ala ma hinɛna la ale ka manager aw bɛ fɛ ka fɛn caman dɔn wa Lil P ale ka saya ko kan min bala ka jɛma tɔɔrɔ nka fɛn ti ala tɔɔrɔ pasaramani ma fɛn min kɛ don min na o de kaɲi o kama wele bila la tuna kikmo ale kana ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen kɛ Lil P funangɛnin do min bɛ a ka do la n'a ka fɔli dumanw ye arapu kɔnɔna na ala balla ka ka kalifa minɛ nin cogo in na maa caman dabali bɔnna a ko la a kungun n'a ɲɛɲɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɛmada a tuna kinga savoir c'est savoir ka kunnafoni kari a ba la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ni yɔrɔ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ Merci. Tuna King et Bismillah anga plateau kanu ça va se savoir. Donc amedje kado ke iye ani Lil P kanu ba woni ni salif ala ka ine bambakatola ala ka yafakama. Afle baka munuta don ani Lil P ka manager be ñoko fait. Rapidement il peut présenter afle bako la ni ka folie. Bon, ne to tuna kulwali. Kulwali. Na fa wa dan to gomna. Lil P ka manager. Donc a follow be fenfay semboy kana émission assisté donc a follow be D'accord. a follow be fenfay maka soutien fon kala fenfay tara ga shuduna mokamu ne wolelo ke tout donc a follow be D'accord. Ame iga émotion familiale ali ikuma kante kaseka boko sebe donc en flel boko ka familia ko ame yorom ne ko bien man no ko sebe donc on me faire présenter directement tuna na kun yere follow emi ala ka la jarabi ko fe ama no ni kuma me ama nya fo ko jana jama saka ke anongo na fo bani kele jana jaka ke wakati mina amake donc ami fait ki dasi uma muni nana ni oye mun problème nana ni Lil P ala ka ina la naka jana jama saka ke adun fo ka reporter tukuni problème du mère nana bon problème ni bora wa famille niveau là parce que falagaw ni balagaw problème ne ko mun nonje donc ba ko me fait chudon aka garo la donc a fɛnw bɛɛ kun commencer ka kɛ daminɛ no donc bɛɛ mɔgɔ yɛrɛ kun tara yɛrɛ mais après falagaw ko non k'a bɛ k'olu de ka yɔrɔ la Lil P falakaw n'o ye a yɛrɛ faso ye donc mama tɛ faso la bi an ka faamuyali la o bɛ yɔrɔ wɛrɛ d'accord donc o de kɛra bon u fana ko su corte di quoi donc corps bloquera morgue la donc a ko labana ka taa fo Lafiyabugu 5e la 5e arrondissement donc a ko labana ni ko pour que togo mina faamuya bɛ k'a la quoi parce que ko corte di mɔgɔ si ma corps bloqué me to morgue kɔnɔna na Johnny a corps bloqué bon est ce que o tɛ docteur so mɔgɔ wɛrɛ a tun bɛ Lafiyabugu PMI la PMI mɔgɔw mais sisan ne fɛ ka min dɔn a yɛrɛ ala ka kalifa minɛ la k'a to jɔn de fɛ balaka fɛ ou bien falaka ani ba tun bɛ quartier jumɛn na fa ka famille bɛ quartier jumɛn na ba tun bɛ Bangɔni na fa ninnu olu bɛ Falajɛ bon a banna ka to ne yɛrɛ de kɛrɛfɛ d'accord donc a bannen jɔn de girinna ka na kɔrɔ nɔfɛ ka t'i occuper kɔrɔ la ka taa n'a ye morgue ni fɛnw na bon a bannen ne falakaw ka yɔrɔ la a tanti dɔ bɛ yen ne n'o de bɛ kuma a ka kow la donc ne y'o wele ne ye appel caman k'o la ne m'o sɔrɔ bon ne y'a bamuso wele ne ye ba sɔrɔ donc ba bɛ cɛ min bolo sisan donc o de nana docteur so la quoi o y'a sɔrɔ a bɛ yen nɔ bon ne bamuso parce que o kɔnna o ɲɛ quoi o de tun taara n'a ye docteur so la yen nɔ donc u ye kelen ka yɛrɛ ka bana bon a nalen ne bamuso ye papier di cɛ ma quoi bon a kɛra ten de bon ne bɛ fɛ ka min dɔn a banna e ka so de wa a banna docteur so de la an fɛ aw ka so donc e ni mama de taara n'a ye PMI na ne ba de taara n'a ye PMI na parce que o y'a sɔrɔ ne kun bɔra ne kun taara
cɛ in kunbɛn donc cogo min na an bɛ se ka na parce que ale tun tɛ yɔrɔ dɔn quoi bon ne n'an ka segin ne b'a ta direct la ka taa n'a ye Lafiyabugu premier na. ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ bana min b'a la ko épilepsie est ce que le tɛ o courant de sa a tun b'a dɔn ko o de tun b'a la ou bien bana min b'a la a yɛrɛ tun t'a dɔn. bon bana b'a la a yɛrɛ tun ma dɔn k'a fɔ k'a b'a la parce que traitement dɔ tun bɛ ka k'a la. mais a dun fɔra ko épilepsie bana min don c'est incurable a tɛ se ka furakɛ bon a tun b'o fana dɔn. a tun ma dɔn fura dɔw de tun sɛbɛnnen b'a kun a tun b'o ta matin midi soir donc o de fɔra ye don min na yɛrɛ a bɛ di ne ma o de fɔra ne ye ko ne ka hakili t'o la k'a k'o ta ko fo ka taa fɔ a sara k'a b'o de ta 3 fois par jour. Mais t'es sûr que problème min nana sans furakɛtabaliya de kun don norme na? o ma da la. wagati de kun sera? ne yɛrɛ bolo. sinon a tun bɛ ka fura bɛɛ ta normal la? d'accord o kɔfɛ a tun y'a ka AVO kɛ i n'a fɔ a tun bɛ fɛ a ye laɲini fɛn fɛn laɲini minnu b'a kun a tun bɛ to k'a ɲɛfɛ ɲɛna genre vu que a b'a ka saya kalama a tun bɛ to k'a ka AVO kɛ yan a ka dernière volonté minnu b'a kɔnɔ n'a ma se k'u fɔ yan'a ka sa. e de b'o kalama? o fɛn caman tun b'a kɔnɔ ani ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka fɛn caman ba de kɛ a bɛ ban mardi même vendredi ou samedi an tun taara yɔrɔ dɔ la an tun bɛ a yɛrɛ tun bɛ dɔn na fo mɔgɔw tun bɛ k'an filɛ a yɔrɔ la an bɛɛ jouera ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko a banna don min na mardi a ka son dɔ tun kan ka bɔ a ka o affiche fɛn an bɛna son partie dɔ bɔ donc o di faniw ma bon a tun joualen don ko mardi ko n'Ala sɔnna ma k'ale bɛ Mali kɛ a ta ye quoi donc an tun t'a dɔn k'a fɔ ko mardi in de tun bɛna kɛ n saya don ye quoi. mais a yɛrɛ de ko ko mardi k'ale bɛ Mali kɛ a ta ye ala y'a kɛ mardi kɛra ale ka don laban ye. voilà. o page dɔw bɛ yen nɔ réseaux sociaux sanfɛ surtout n hakili bɛ dɔ tɔgɔ la Mali Rap Actu et tout ça u ye Lil P ka saya ta k'a da excitant ni fɛnw kun donc e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o la ko depuis a ka annonce kɛra dɔrɔn page fɔlɔ ka texte bila k'a y'a fɔ Mali rappeur denmisɛnninw ye k'u ka dɔ bɔ excitant na ko c'est pas bon donc e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o kuma in na. bon ne yɛrɛ kɔni filɛ ne tɛ nkalon tigɛ se ka kɛ mun bɛ da la o don mun ma da la fɛnɛ mais hali ne yɛrɛ ne bɛ shisha min hali petit tɛ shisha min fɛn kelen min diɲɛ kɔnɔ k'a b'a min i b'a dɔn min boisson énergétique n'a b'a kɛ n m'a fɔ n t'a tigɛ n t'a nkalon tigɛ wa mɔgɔ mɔgɔ b'a dɔn k'i ni petit ka di k'aw bɛ ɲɔgɔn ye n'i y'a fɛn fɛn ɲininka si a bɛɛ b'a f'i ye non au niveau kɔni a t'o kɛ ka bɔ boisson énergétique la a tɛ fosi min foyi consommer wallahi. donc a yɛrɛ b'a ka bana kalama il faisait tout pour que k'a ka santé maintenue a kana taa don kokolon na min bɛ se ka se a ka bana kan. bon depuis bon a bɛ se ka ko mais a kɔni m'o yira ne la ne n'a kɔni bɛ ɲɔgɔn dɔn don min na fo ka n'a bila bi la ne ma ye o la. mais je te pose une question i ka n jaabi sincèrement falakaw bɛ yen balakaw bɛ yen comment se peut-il que a ka bana ka se nin degré ma a ka taa laban u ka manaje fɛ yen somɔgɔw jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye Lil P ka bana na parce que den mana kɛ cogo o cogo on sait tous que rappeurs don appartement ni fɛnw ka d'u ye mais den mana bana ka se yɔrɔ dɔ ma là a kan ka segin famille dɔ la mais a ka taa laban manaje fɛ yen donc malgré que bana développera a ye fɛn somɔgɔw m'a ɲini mɔgɔ si m'a ɲini k'a sama ka gɛrɛ u la. bon bana in tun bɛ to ka manifester de a tun tɛ a nɔfɛ wagati bɛɛ wagati kɛra a tun bɛ yɔrɔ dɔ la o kuma kɔni a tun bɛ k'a la wagati bɛɛ parce que olu tun t'a dɔn traitement tun ye mun ye olu kuma tɛ bon chaque fois wagati o wagati a tun bɛ k'a la a bɛ fɛn yɛrɛ yɛrɛ a bɛ bin i ma bon a bɛ bɔ o yɔrɔ in na don min na o don de a tanti dɔ y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o ye scanneriw kɛ o kɛlen ka scanneriw kɛ bon u y'a yira k'a fɔ ko traitement fɛn dɔw bɛ yen fura dɔw bɛ yen a kan k'o de ta pour que bana in bɛ fɛn bon olu de kɛla o canal de la sisan mɔgɔ tun tɛ yen mun b'a dɛmɛ mɔgɔ tun tɛ yen mun b'a dɛmɛ mun bɛ se ka don a jigi kɔrɔ a ka domaine artistique kɔnɔna na voilà donc
bon ni fana ye sigi ne ale parce que ne terikɛ kun don an kun bɛ ɲɔgɔn ye fɛn caman ne y'a ye fɛn caman kɛra la trop donc du coup ne fana ko n b'a lajɛ k'a dɛmɛ a ka carrière musicale kɔnɔna na bon a kɛra o cogo de la a bɔra yen ka na an fɛ yen a mɛnna an fɛ yen tuma dɔw la bana in yɛrɛ bɛ na a bɛ fɛn mais a bɛ tɛmɛ fo ka na kɛ o don ta ye don ta an bɔra ba kɔfɛ yɛrɛ de ɲɔgɔn fɛ an bɔra ka na dɔrɔn parce que a don a wagati an kun bɛ ka bɛɛ kɛ an kun bɛ ka fɛn quoi sɔmiya cogo min na bon a yɛrɛ kun kalikan o ye jumɛn ni wagati yɛrɛ kun na mobili dɔ kun b'a bolo a kun bɛ fɛ k'a ka mobili de falen k'a falen mobili kuranɛgɛ de kun b'a voilà a yɛrɛ taara daga o de to a la trop o de kun nege b'a n la bɛ fɛ k'o yɛrɛ de kɛ an y'o kursi dɔw de kun kɛ donc an nana so 16h wagati an ye dumuni kɛ ka don 17h kɔnɔna na bon an y'an da a kun bɛ kuma yɛrɛ la ne kɛrɛfɛ ne k'a ma n ko allo Mike e ma sɛgɛn n ko i da an ka sunɔgɔ n'an wulila an bɛ tɛmɛ ni ko ye n ko sufɛ fɛnɛ parce que rendez-vous kun b'an bolo studio la n ko sufɛ n kan ka taa studio la donc a ko ne ma a y'i da de ten cogo de la parce que a bɛ to k'a fɔ ne ma ko papa a bɛ i n'a fɔ a kumakan laban ko ok ko papa a ye dɔw la à moins de 15 minutes dɔrɔn fɛn ninnu daminɛna a la ka yɛrɛ bon ne b'a ɲininka mun bɛ yen a tɛ ka ne jaabi bon après ne kumana a fɛ n ko a y'a ka fura ta a ko ne ma ko awɔ k'ale ye fura ta ne seginna ka furakisɛ kelen wɛrɛ d'a ma tuguni donc ne taara dɔgɔtɔrɔso la ka pali fura dɔ san a y'o ta bon après ne yɛlɛnna so sanfɛ o y'a sɔrɔ a dalen bɛ kɔnɔna na donc ne grand frère muso nana fɔ ne ye ko a bɛ ka fɔnɔ bon ne jiginna ka na sɔrɔ a fɔnɔla a ye dilan bɛɛ fɛn donc après fo a tilala ka commencer ka fɔnɔ tuguni bon fɔnɔ laban kunna a kun bɛ ka jeli de bɔ donc de là ne y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la olu ye piqûre dɔ kun k'a la k'a fɔ k'an ka na so ko ne dugu jɛra k'an segin ko ka taa scanner kɛ tuguni bon an seginn'o de la dugu jɛra ne wulila ne ye dɔ wele ko ka na dumuni pour que a bɛ se ka dumuni kɛ ka fura ta cogo min na ɲani an ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka calmer dɔɔnin quoi bon temps de kɔnɔ ne n'o tigi tilala appel la dɔrɔn ne y'i yɛlɛma ne y'a ye a bɛ yɛrɛyɛrɛ la ne b'a kuma fɛ ko allo mun bɛ yen mun bɛ yen mun bɛ yen petit mun kɛra a ma kuma ne fɛ a ye to de la dɔrɔn a calmera donc de là ne yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ko a tɛ bilen o kɛra ka wagati laban an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Lil P ye petit ala ka a dayɔrɔ nɛɛma ala ka fara silamɛsuw kan donc i ye kuma dɔ fɔ ɲani an ka sira di ma i ko wagati kɛra ko dɛmɛbaga kun tɛ Lil P la bilen an dun y'a ye a kun bɛ calibre 27 mɔgɔw ka zipa ka la olu kun bɛ a ka fɛn caman kɛ kabini olu sen bɔ a ka ko la ni a ka hit min ye diɲɛ minɛ n'o ye bolo wuli sanfɛ o kɔfɛ Lil P ma se ka son wɛrɛ bɔ min sera ka mɔgɔw la convaincu mun sera k'a labɔ tuguni a tɛ wele fɛn caman na bilen a tununa pewu donc e yɛrɛ bolo o bɛɛ sababu kɛra jumɛn de dɛmɛbaga kun b'a la trop a kun bɛ cogo min na a kun tɛ kɛ ten fɛnɛ cɛ n'o a ne zipagala bɛ ɲɔgɔn faamuya a n'o bɛ ɲɔgɔn faamuya mais ne dɛmɛbaga kun b'a la a kun tɛ kɛ ten mais munna olu m'a dɛmɛ n'a fɔ u ye fɔlɔ in kɛ cogo min na bon a kun tɛ yen tuguni parce que ale bɔra yen a kun bɛ zipagala de ka so wa voilà ale kun bɛ yen de donc a bɔlen u ka so ka na e fɛ yen ou bien ka to bon a bɔla ne fɛ yen a taara a kun bɛ yɔrɔ dɔ de la a kun bɛ dɔ de fɛ yen Ɲamakɔrɔ donc o kɔfɛ a tununa fo kana se e fɛ yen ma fo kana se bi a ka don laban ma d'accord Sali f'i ka kuma ka laban ye jumɛn ye yanni émission ka kuncɛ comme wagati bɛ ka sɔn comme wagati bɛ ka surun moi je voulais k'ale ka ne jaabi à quelques secondes rapidement vu que on peut dire qu'il a été abandonné par les deux familles a ka bana kɔnɔna la bon maintenant e kun ko ko a bɛ mobili falen ko ni fɛnw na maintenant a sara ka fɛn minnu to a kɔ tel que mobili kelennin b'a bolo a bɛ fɛ ka min falen o ye tout ça maintenant est ce que héritier dɔ bɛ Lil P bolo la den dɔ tun b'a bolo wa min bɛ se k'a ka tiɲɛ ta den tun t'a bolo bon a ka nin fɛn ninnu est ce que famille côté ninnu na jɔn de bɛ k'a réclamer a ka mobili n'a ka fɛn ninnu bien minnu tun b'a bolo yanni a ka sa jɔn bɛ k'olu réclamer ne welela kunun Lafiyabugu 5 arrondissement fɛ Falajɛkaw de fɛ f'a ka mɔgɔ c'est eux qui olu de bɛ a ka mobili fɛnw réclamer
Lil P fasola mɔgɔ de bɛ k'a ka biɲɛw réclamer mais a kun t'a faso la k'a to nin na dɛmɛbaga ma sɔrɔ a fasola mɔgɔw bolo u k'a dɛmɛ bana fara artisiya a ka laɲini kun ye min ye mɔgɔ si m'a dɛmɛ mais bi bani kɛlen falankaw de y'i wele arrondissement 5e arrondissement k'i ka na n'a ka mobili n'a ka téléphone ye. D'accord. Bon, maintenant, question flana. Et on a vu Lil P a doronté artiste Tchamambé sa fleur d'âge. Ou a succès tan flafilo Tchamambé sa. Bon, maintenant, un a kayara fatla. A tergo ye djien ko sukubeke ou buka fin sukubeke pour que a chikana tunu. Il m'a fuma kaka fin pérenniser kaka art pérenniser kata. Et en tant que manager actuellement, et que l'on a mon prévoit pour que Lil P kana tunu. Bon, mon prévoit no be nene arègne mana fa jipakala nene jipakala de ko labe na la sonama amna ka épée labo ateme donc amé épée bla sur empire togumna achat mon meke o waru be sekata famina o ga demain fana sababu mais famille jumena falaka wa balaka. Bon, ne be bamuso de ka côté là. D'accord. Parce que ali ana ba kunte ɲɔgɔn. Ko tɛ ɲɔgɔn ye. Alu ne a ba ye ɲɔgɔn ye kɔsani na. Et puis a yira na a bɛ fɛ ka ba ye ɲɛna ka sa. A kun t'a ba dɔn. A kun kan ka ba dɔn mais a ye san caman kɛ a n'a ba tɛ ɲɔgɔn ye. Ba bɛ Bamakɔ a bɛ Bamakɔ. Problème bɛ famille kɔnɔ. D'accord. Isma. D'accord. Ne kilala. Ne kilala Salif an bɛ émission kuncɛ ni nin ye mais ɲani o cɛ i ka kumakan laban ani ka laɲini min bɛ i yɛrɛ bolo laɲini min b'i bolo i bɛ se ka sira di i bɛ se k'a ɲɛfɔ. Bon, laɲini min bɛ ne bolo o ye de mɔgɔw ka don a bamuso jigi kɔrɔ ka dɛmɛ kɛ parce que a bɛ dɔnkili min da a mana fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ne kun bolo a b'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye o kun bɛ k'a ba ye donc comme a tɛ yan ni mɔgɔ bɛ fɛn kɛ mɔgɔ ye o kan ka k'a ba de a ba de kɔni kun dɛmɛ o de kɔni kun ka di ne ye. Mais a wolofa dun a wolofa. Ba fa banna depuis a mana. Depuis a mana diɲɛ na a fa banna. D'accord. An yɛrɛ bolo fa yɛrɛ de kun y'i convoqué 5e na i ka na ni a denkɛ ka mobili ye mais a fa tɛ balo la bi mais ba bɛ balo la donc an bɛ a faamuyara donc mɔgɔw ka ni épée bɔra u ka ta son san kosɛbɛ a ma se ka fɛn min kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a k'a woloba min bɛ balo la n'a tanyara a ka art nafa o ka s'a woloba ma ko min bɛ i ni falankaw cɛ 5e na an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma ka fura ye ala ka ko sigi tiɲɛ ma ala ka kɛ tiɲɛ ta ye donc an bɛ an filɛbagaw fo Salif an b'i yɛrɛ fo an bɛ i fo manager voilà i nana an ka plateau kan nin wagatinin yɛrɛ la a ma nɔgɔn mais i ye an bonya donc foli belebeleba b'an filɛbagaw ye an b'a fɔ aw k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ inchallah. Kuma laban fɛn fɛn ɲɛ bɛ n na bi fɛn fɛn tulo bɛ n na n ka foli b'aw bɛɛ n ka foli b'aw ka n ka famille ye n ka foli bɛ n ka manow ye n ka foli bɛ n dɛmɛbagaw ye fɛn fɛn bɛ n dɛmɛ fɛn fɛn bɛ fɛ ka n dɛmɛ fɛnɛ n ka foli b'aw bɛɛ ye fɛnɛ n ko ka di fɛn fɛn ye n ka foli bɛ Cɛtɛ musique yɛrɛ ye nin wagati in na ne Jinɛ ni Kabako Bika. Pagala prod. Green Label Mali. Baba inyana fine belela ne mire kone mai yenyela kuma chama fora me madabila anfa be fara la masa alarila inyana fine bena inyana fine bena inyana fine bena kenefa
Nyana fine bena, nyana fine bena, nyana fine bena. Hey baba, nyana fine bena, nyana fine bena, nyana fine bena. Hey baba, nyana fine bena, nyana fine Nejera, Nejera. Baba me miri o soroja, vers 2 ans. Hey baba, ne koro wara doni me siganga dala. Ne la baba, ne tume tonu fawe. Utumu bo ube tu yalade. Ube kado chama kuye. Me baba ne tunti. Messi, me kashi me miri. Ma fo baba, ne tume ya ni shi tu te kenela. Hey, baba ni shi tu te kenela. Hey, baba utume ne bugo. Chama ye ni. Utume ne jawaru la hatta wala me baba keradi. Ito samola ka yele kenga. Kane jugu be mina ne ubega fada. Ubega kule olubega gerana. Ne babora o kara bibi bolo willy ganga. O fale na bi bolo willy ganga. Ne ga senga fale na herala. Ala yene so yeleina. O fale na bi bolo willy ganga. O fale na bi baba o fale na bi. Nebe miri chanebe kashi. Mama fati igana kashi. Inyana fimenela, inyana fimenela, inyana fimenela. Mama ikana toga kashi. Ne se roye fanfre de bokiye. Bagala ou petit anajo. Tawa minyo molo jemi nifa. Oduna neskaskara. Ne makashi chane kondana. Ni sebe don aparama. O pere fale nagabi. Alu perte ikwara. Mufamba be ikele o tesira. Baba ne afo. Fona sora etu teneko. Nefa. Ne tado ye fima ye jema ye. Ne alim i foto ye. Utunya fonye kiye jema ye. Ye baba. Ne miye. Akunka dinye. Akunka dinye kakuki. Me ala masan ala reve. Ala be koda utaka fane doula. Kabdo kene yeta sora de mafanda. Kama nuna songa fokushi tena selela. Kompa baka do chama mene kwante slam. Kompa maga do chama mene kwante slam. Alu verte tabe kwante slam. Hey petit, vous voulez avoir ce rôle dans les blancs de même? Oh Chelsea, no more. Wala bilo mo sorry. No me friro sanga ta jojo la bararo ya sanga to la wa. Pagala prod. Green Label Mali. Baba inyana fine belela. Ne mire kone mai yenyela. Kuma chama fora me madabila anfa. Ben fara la masa alari la. Inyana fine bena, inyana fine bena, inyana fine bena. Kenefa, inyana fine bena, inyana fine bena, inyana fine bena. Hey baba, inyana fine bena, inyana fine bena, inyana fine bena. Hey baba, inyana fine bena, inyana fine Nejera,
Nigeria. Baba mi miri o soroja. Yeah, ibolo really sanfenye. Cheni sonanye, ibolo really sanfenye. Queen Label Mali. GLM. Yeah, ubolo kube sere. Nada na nunumba nunumbae. Nego Johnny ngote se. Mon nouvelle génération ya danye. Nigga maga nebe boy nebe bien nebe facile boy. Niggas you chama mene kon nebe toka do man boy jama mene kon. Abe sega kate ne fashion na MC manu bene petit frère. Abe sega kate ne fashion na crime zero bene petit frère. Nigga jama ne fabe na manu bolo wili sans feni. Dama OG big beat on the beat. Neni fatiri ne kuma ba kelela. Jane jote kelela. Neni adolo mi ore mbulula. Kana adolo mi oro la kumate sila. Chato nganda ngoro batama manungo nganda ngoro batama panungo nganda ngoro batama bonungo nganda. Adunganda ngoro batama Nimenda ngoro batama Lil Beba